Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tɛnɛ ye mɛ kalo tile 19 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati seli bakuruba kunnafoniw na jɛma dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna la u ka ambulance min suyɛna an da bɛna don la fo ka taga se kaji ni wabariya ni ɲɔgɔn cɛ bingani wale tigilamɔgɔw ye bamanci wale min ta ka ɲɛsin an ka voyage kɛ mobiliba dɔ ma an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila sibirido mɛ kalo tile 17 su ka dugu jɛ kari la mɛ kalo tile 18 san 2025 jɛma dɔgɔtɔrɔsoba ni o ye u ka CCRF ye o ambulance suyɛna maa dɔ fɛ nka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ala ni binew fisuru denmisɛnninw ka wuli ka jɔ sababuya la tɛgɛ sera ka kɛ bolimafɛn na ani maa min yɛrɛ ye bolimafɛn suyɛn u sera ka tɛgɛ kɛ fana o tigilamɔgɔ la nin wagati na a bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan wa min ye Safuna Jagite ye ni ale ye CCRF ɲɔrɔ CCRF médecin chef ye ale y'a jira ko fɛɛrɛw bɛ ka bila sen kan yaasa min ye bolimafɛn ye a bɛ se ka segin ka na jɛma CCRF kɔnɔna la cogoya min na wa k'u bɛ foli lase kosɛbɛ binew fisiriw denmisɛnninw ma sabula ko olu ka dɛmɛ de barika la u sera ka u ka bolimafɛn sɔrɔ ani ka tɛgɛ kɛ maa kofɔlen yɛrɛ la juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2025 kaji ni wabariya ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ Gunzure commune kɔnɔna la bamaci wale tigilamɔgɔw ye bingani wale ta ka ɲɛsin an ka voyage kɛ mobiliba dɔ ma u ka nin waleya in kɔnɔna la u taara ni nɔnɔmugu carton caman ani min ye voyage kɛlaw ka minɛn caman u tagara ni o ye wa a jirala fana ko min ye maa kelen ni o ye voyage kɛla kelen ye o jogina marifa kisɛ fɛ u y'o ta ka taga ni u ye u ka dɔgɔtɔrɔso la nin wagati in kɔnɔna ɲininiw bɛ sen na yaasa maa minnu kɛra nin waleya nin kɛbaga ye ka se ka tɛgɛ kɛ u la an ka duwaɲɛ minnu bɛ Welesebugukaw fɛ sibirido mɛ kalo tile 17 san 2025 olu ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ sanu kilogaramu 3 ni a kunkanfɛn na min tun bɛ mobili Toyota dɔ kɔnɔna la ni a tun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye wa min ye nin duwanin cɛdenw ye u y'a jira ko olu kalikan de don ko fɛn o fɛn ni o bɛ don an ka jamana kɔnɔna la ko a bɛ kɛ ni sariya ye ko n'o tɛ olu bɛ tɛgɛ kɛ a la wa min ye u ka ɲɛmaayaso ye ko u bɛ u fo u ka nin wuli ka jɔ ninnu na wa k'u b'a ɲini u fɛ halisa u k'u jija yaasa nin waleya ninnu bɛ se ka caya cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la Korofina du Nord kaw fɛ yen nɔ an ka finitigilaka minnu bɛ yen ni o ye Bakari Kulubali ale ni a ka cɛdenw ye tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 2 la minnu ka baara kun bɛnnen bɛ ka bin maaw kan ka u bolofɛnw ka o daraki ka bɔ u bolo u kɛlen kɔ ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na u ye marifa dɔ sɔrɔ u bolo ni maa kofɔlen ninnu bolo marifa min kɔnɔna la min ye marifa balikisɛ 3 o tun bɛ a kɔnɔna la o kɔfɛ u taara u dagayɔrɔ la laraweleliw kɛra sababu ye ka an ka finitigilaka ninnu dɛmɛ ka tɛgɛ kɛ marifa kelen fana na ye min ni marifa kisɛ 3 tun bɛ a kɔnɔna la fo ka taga se bese ani muru min ni an b'a wele ko kɔmandow ka muru o fana tun bɛ ni maa kofɔlen ninnu bolo ani min ye ɲɛnaminimafɛn sachet 1 u sera ka tɛgɛ kɛ o fana na ni wagati in na min ye ni binganikɛla maa 2 ye u kɔni bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan ni wagati in na yanni u ka kiiri don cɛ wa min ye
Bangoni plateau kaw fo ka taga se hippodrome ni a dafɛ sigidaw bɛɛ lajɛlen u ko k'u bɛ ni an ka finitigilakan ninnu fo u ka nin waleya in na sabula ko u na se k'u da ka sunɔgɔ u ka sow kɔnɔ hɛrɛ ani baden na. An ka kalan minisiri Dr Si Savane ale ni coopération suisse ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye formation bila sen kan formation bɛ ɲɛsin an ka lakɔli karamɔgɔw ma yaasa min ye Mali kalanko ye o bɛ se cogoya yɛlɛma bɛ se ka don o la cogoya min na u bɛna an ka lakɔli karamɔgɔ ninnu former nin wagati ninnu kɔnɔna la a dira formation programme min sigira sen kan o bɛ wele ko programme d'appui au renforcement de l'enseignement normal ni o ye ARENA ye min ye an ka kalan minisiri ye a y'a jira ko nin formation in nafa ka bon kosɛbɛ an ka lakɔli karamɔgɔw ma sabula a bɛna u dɛmɛ u tɛ fɛn min dɔn ka o dɔn ani u yɛrɛ fana bɛ min dɔn ka se ka dɔ fara o kan cogoya min na wa a y'a jira ko baara in bɛna daminɛ Sikaso Buguni Kucala Mopti Bajangara Douanza Tombouctou fo ka taga se Tawudeni ma wa fana a y'a jira ko kalan in kɔnɔna la u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye an ka kanw ye olu ka se ka don ba la cogoya min na an ka kalansow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanankan filakan fo ka na se dɔgɔnɔkan o ni a ɲɔgɔnna caman ni o de bɛna kɛ nin formation in kɔnɔna la wa min ye an ka kalan minisiri ye a y'a jira ko nin formation in nafa ka bon kosɛbɛ sabula ko an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka hakilina belebele de ye nin ye ni o ye yɛlɛma bɛ se ka don an ka kalanw na cogoya min na an ka denmisɛnninw olu bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogoya min na olu minnu ye siniɲɛsigiw ye ka se ka kalan ɲuman di u ma yaasa donna nataw la u ka se ka jamana jigifa. Yorosokaw fɛ juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 16 san 2025 min ye Yoroso kasobonba kasoladen maa 8 olu ye a ɲini ka boli san kɔrɔla la san min ni fiɲɛba tun bɛ a kɔrɔ nka min ye kaso gardien ye olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa kelen ka o bali ka bɔ nka maa 7 tɔ sa olu kɔni ye koko ta olu sera ka bɔ nin wagati in na ɲininiw bɛ sen na yaasa maa 7 min ni olu bolila ka bɔ kaso la ka tɛgɛ kɛ u la. An bɛ taa Burkina Faso mɛ kalo tile 11 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen kɔ ni miniti 40 ye Burkina Faso finitigilakaw daga yɔrɔ min bɛ Jibokaw fɛ yen nɔ Bamanciwale tigilamɔgɔw taara bingani ta ka u sɛgɛrɛ nka Ala ni u ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ barika u sera ka dankari kɛ ni Bamanciwale tigilamɔgɔ ninnu na wa a jirala fana ko min ye Burkina Faso finitigilakaw ka mɔbili dɔ kun suyɛna ni maakofɔlen ninnu fɛ a kɛra sababu ye ka u dɛmɛ fana u ka se ka tɛgɛ kɛ ni mɔbili kofɔli in na wa min ye ni Bamanciwale tigilamɔgɔw ye minnu ye a ɲini ka boli min ye u ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa tugu Bamanciwale tigilamɔgɔw la u y'a jira ko nin wagati in na u daga yɔrɔ min bɛ Jibokaw fɛ yen nɔ ko baasi fosi tɛ yen finitigilakaw la wa min ye Burkina Faso finitigilakaw ye u y'a jira k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye Bamanciwale yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina ni a nɔkan dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. N'an bɔra yen Burkina Faso ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ mɛ kalo tile 13 san 2025 Burkina Faso finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa tugu Bamanciwale tigilamɔgɔ dɔw la minnu tun bɛ ka ɲini ka bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 tɛmɛnen kɔ ni miniti 26 ye Burkina Faso finitigilakaw ye taa tugu Bamanciwale tigilamɔgɔw la ka tugu u nɔfɛ fo u daga yɔrɔw la u ye a jira ko min ye Bamanciwale tigilamɔgɔ maa caman u sera ka tɛgɛ kɛ o la ani min ye kɛlɛkɛminɛn caman fana u sera ka tɛgɛ kɛ o la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka lakana sabati ba Maliba kɔnɔna la ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran. Formation minnu bolodalen no centre Mardignane kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation teliman fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musɔrɔsiri coiffure o fana kalan min centre Mardignane kɔnɔ
o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianiare kono no bana amina informer façon business la donc o kalo 6 à ce moment il ka diplôme sur bisa ka baraka jeng fambe o ko fa internat bi centre Mardianiare la ibse ki dem bla kana Mardianiare kono shiron dumuni abo bela jeli so nga ka barake centre Mardianiare fleni falaje ija strafara la centre Mardianiare be seku midine centre Mardianiare be bako jikoroni centre Mardianiare be kurofina strafara gitronda la ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04